Wala k'a bange mɔgɔw ye ka ɲɛ, aw kana sɛgɛn dɛ, a y'a fɔ yɛrɛ yɛrɛ. Te nin walawalala o don, ne ye nin walawala Dawudabugu, n y'a walawala yan wagati bɛɛ. Nin walawalalen ne ka dɛrɛsiw kɔnɔ, a walawalalen don k'a fɔ fo weleli kɛ ka taa tawhidi nin ma. A dɔnnen dɔ fana, ko minnu bɛ diɲɛ kɔnɔ, ko minnu b'an ka jamanaw kɔnɔ, n y'o fɔ hali dɛrɛsiw kɔnɔ sisan. N ko Cheikh Abdallah Bunbaji ko mɔgɔw bɛ sɔrɔ yen, diplôme b'u bolo, diplôme baw, magistère b'u bolo, dɔgɔtɔrɔyaw b'u bolo, u tɛ foyi dɔn salafiya la, akida bonda, tawhidi bonda, sifuru jɔrɔ, i tɛ foyi dɔn. O ma fɔ wa? O fɔra. O ne b'a kɛ ka ni hakili bɛ mɔgɔ min na, kasara minnu bɛ jamana kɔnɔ, fitina minnu bɛ jamana, balawu minnu bɛ jamana kɔnɔ, karamɔgɔw bɛ sira bila min na jamana kɔnɔ, an b'a kɛ ka maga bɛɛ la an ka dɛrɛsiw kɔnɔ, ni mɔgɔ mun y'u lamɛn ni hakili ye. Donc an bɛ Ala deli de, min ye welelikɛla ɲumanw ye, Ala ka o ɲɔgɔnnaw nɔgɔya jamana ye, parce que ciden y'o fɔ. A ko inna akhwafa ma akhafu ala ummati al a'immatil mudillina. A ko n bɛ siran mantonw ni jamakulu minnu na, ɲɛma fililenw. O ɲɛma fililen de ka ca jamana in kɔnɔ, silamɛya ɲɛfɛla nunjuru fili bolo. O de y'a to wagati bɛɛ ne b'a fɔ n ko Mali ka silamɛya yɛrɛ kasara n'a ka problème, a bɔ yɔrɔ tɛ foyi ye ni karamɔgɔw yɛrɛ ta ni diinɛ nunjuru bɛ minnu bolo. Silamɛya ka kasara bɔ yɔrɔ dɔ ye nin ye. An ni kafiri tɛ ɲɔgɔn na Mali koyi. Maliyɛnw ni Mali silamɛya ni min bɛ ɲɔgɔn na, silamɛyaw yɛrɛ minnu b'u danbe ka taa silamɛya ɲɛmaya na karamɔgɔya ma, Mali silamɛya ni o yɛrɛ, olu yɛrɛ de bɛ ɲɔgɔn na, mɔgɔ wɛrɛw tɛ. Olu yɛrɛ de bɛ ɲɔgɔn na, olu yɛrɛ de ma diina faamu, olu yɛrɛ de bɛ diina tiɲɛ, olu de bɛ diina kari la. Akida faamulen tɛ, tawhidi faamulen tɛ, sunna faamulen tɛ, kuma mana salafiya ma, nin sisan faamulen t'u bolo. Karamɔgɔ ɲuman dɔ bɛ Ameriki, salafu karamɔgɔ dɔ, maraka dɔ fana, a y'a ko fɔ ka kuma la, a ko Mali ka sunna karamɔgɔ caman, u ka sunna ye mun ye? Sɛbɛn dɔɔni, haramuyali dɔɔni, ani k'i ka muso hijabu. A ko nin ye sunna dɔ ye dɛ. A ko min manahaji salafu tɛ foyi dɔn a la. Mun ye faamaw mina cogo ye diinɛ la, salafu taabolo ye min ye, sɛbɛw taabolo ye min ye faamaw mina cogo la diinɛ la, ani faamaw cogo salafuw ka taabolo ni sunna la, k'u tɛ foyi dɔn o la. Manahaji salafu tɛ foyi dɔn o la. U bɛ fɛn o fɛn dɔn sunna la dɔrɔn, sɛbɛn dɔnni ye haramu ye, moriganaya ye haramu ye, ka muso sutura, bɔnbɔsi bila, fini bila, hali kabakuru fura kɔfɛ, u dɔw bɛ nin de dɔn. Ninnu ye sunna dɔw ye, mais n'i ko i bɛ taa manahaji salafu yɔrɔ la ani akida yɔrɔ la, sifuru, i tɛ foyi dɔn ye. I donna o yɔrɔ la dɔrɔn, i n'u kɛlɛla, u tɛ foyi kalama la. An bɛ Ala de deli, Ala ka hinɛ la, ka hakili ɲuman d'u ma. Jamana yɛrɛ ka fitina bɔ yɔrɔ bɛɛ ye a silamɛw yɛrɛ dɛ, minnu yɛrɛ b'u danbe ka taa karamɔgɔya yɛrɛ ma. Jamana ka fitina bɔ yɔrɔ bɛɛ ye olu dɛ, olu de don. N y'o de fɔ, n y'a fɔ hali Dawudabu, n ko faama ko min filɛ nin ye, ka bɔ faama contre la, lahala saba de don. Boli bɛ kɛ faama contre la, ka bamuru ta faama kama, ka marifa ta faamaw kama k'u kɛlɛ, boli don faamaw kɔfɛ, boli don faamaw kama, kawarijiw ka baara de don, kawarijiya don. Nin y'a fɔlɔ ye. A filanan, boli faama kɔfɛ ni da ye, ni mɔgɔ min minbariw la, réseaux sociaux la, a ka jama dalajɛ yɔrɔ la, a tɛ foyi la faama la gosi ni faama la nani tɛ, ani ka lamuruti, ka mɔgɔw hakili suɲa k'u muruti faama kama, k'u wuli faama kama, boli do faama kama ni da ye. Bali Sheikh Salih Fawjani, Fawjani ko, a ko nin bolibaga yɛrɛ de ka jugu hali bamurutigi ye. Mɔgɔ min bɛ bɔ faama kama ni nɛn ni kumaw ye, yɔrɔ o yɔrɔ faama la gosi, yɔrɔ o yɔrɔ mɔgɔ murutili faama kama, yɔrɔ o yɔrɔ mɔgɔw lakanu ka wuli faama kama, a ko min sigilen filɛ nin ye, n'a bɛ kuma faamaw kan, ka bɔ faamaw contre n'a kuma ka ɲɛ, a ko a ka jugu bamurutigi ye. A ko parce que kuma kelen in de bɛ bamurutigi wuli, o kuma kelen de bɛ marifatigi wuli. Abdulahi ibn Saba, n ko ka bɔ Usumana kɔfɛ, a y'a daminɛ ni kuma de fɔlɔ, ka mɔgɔw lasun ka don hakili la fo k'u muruti ka wuli Usumana kɔfɛ ka faga. Kuma kelen in de bɛ bamurutigi wuli, kuma kelen de bɛ marifatigiw wuli faama kama. A ɲɔgɔn kawarija jugu tɛ, kawarija baara, kawarija jogo juguba, a ka jugu ni hali bamurutigiw ye. Nin ye filanan ye. Sabanan, ka bɔ faama kɔfɛ n'i ka akida ye, hali ni e fana ma bamuru ta, i ma marifa ta, I tɛ kuma minbari kan faamaw kan, mais a b'e fana dusukun kɔnɔ, an ka faama minnu filɛ nin ye, silamɛya sariya ka faamaw yɛrɛ tɛ ninnu ye, ninnu tɛ faamaw yɛrɛ ye. A dagara i ka marasi k'u contre la, a dagara i ka kuma k'u ka faamaw yɛrɛ tɛ. Hali ni e fana ma kuma, i tɛ foyi la, ni nin b'i dusukun kɔnɔ, kawarijo baara don, kawarijul kadiya, i tɔgɔ de ko kawariju sigilen. Donc n balimaw, ka bɔ faama kɔfɛ, a bɛ kɛ ni nin ko saba de. N'i ye Seku Sali Fawuzani Fawuzani ka muhadara dɔ ta, a ye muhadara min kɛ, muhadaratu kayfiyatu tansibul imam, eri kelen ni kɔ, eri kelen ani miniti 19 ni kɔ, Seku Sali Fawuzani Fawuzani ye muhadara in ko ye. Maana silamɛya sariya la, faama bɛ sigi cogo di? Faama ka hakɛ jumɛn ye population kan? Population ka hakɛ jumɛn ye faama kan? O kɔfɛ ɲininkaliw bɛ na eri kelen ni kɔ. A y'a a fɔ o de kɔnɔ ko ka bɔ faama kɔfɛ ni lahala saba de don. Nin bɛɛ kawariju baara de ye, kawariju ka baara de ye nin kelen kelen ye. An bɛ Ala deli, Ala ka jamana kisi. Mais mɔgɔ jumɛn bɛ ninnu kɛ jamana kɔnɔ? Kafiriw de b'a kɛ, kafiriw ta kɛ o, silamɛw de b'a kɛ, karamɔgɔw de b'a kɛ, et puis minnu b'u danbe ka taa sunna ma. Donc ninnu tigilamɔgɔw b'u danbe ka taa sunna ma, olu ye sunna jate minɛ i k'i bolo minɛ de dɔrɔn, i k'i ka muso hijabu, mais u tɛ manahaji sarafu dɔn sunna la. Sarafu ka taabolo ye min ye, u t'a dɔn. Nin de kasara bɛ jamana kan, ko a ye bɛɛ bɔ, a ye bɛɛ bɔ, a jɔra bɛɛ la, a ye bɛɛ lagosi. Non, i tɛ manahaju de kan. N y'o fɔ yan ko min ye nin gɛlɛya yɛrɛ, irisalatigi de don. Wa itiba wa wa taatu ulatul umur lilmuslimina wa talatu ulatu umur lilmuslimina min al ulamai wal ulati min al a'immati wal ulamai. Risalatigi ko a ko wa taatu ulatu umuru lilmuslimina min al a'immati wal ulamai, ko i ka silama ɲɛmaw, i ka tugu olu kɔ, i kana bɔ contre la, i ka tugu kɔ. Ko ni silama ɲɛmaw fana, ko cogoya fila de dɔn, ko minnu ye ɛwa ɛwa min ye diɲɛ marakɛlaw, diɲɛ marakɛlaw, diɲɛ masakɛw ani dɔnnikɛbaga ɲumanw, i bɛ to olu kɔfɛ dɛ, u tɛ olu kɛlɛ. Donc an bɛ min fɔ jamana ye, hali n y'a fɔ dɛrisu kɔnɔ, n ko nabi ɲuman naɲuman tɛmɛna, bɛɛ ye weleli kɛ ka taa tawhidi de ma. Karamɔgɔw ka baara de ye a ka ɛwa ɛwa karan yɔrɔw la, jamiyaw la, madarasa kalanyɔrɔw la, minbariw kan, a ka dɛrisuw la, arajow la, a ka muhadaraw la, a ye mɔgɔw wele ka taa tawhidi ma. Karamɔgɔ baara ye nin de ye, cidenw ka baara ye o de ye, cidenw y'u ka weleli kɛ o cogo de la, karamɔgɔw ka baara ye o de ye. A y'o de kɛ jamana kɔnɔ, a ka mɔgɔw wele ka taa tawhidi ma, ka mɔgɔw wele ka taa sunna ma, ala fahamu salafu salih. Karamɔgɔw ka baara ye nin de ye. Bulqaymu ye nin de fɔ: al ilmu qala Allahu wa qala rasuluhu wa qala sahabatu hum ulu irfani. Karamɔgɔ baara ye i ka baara, i ka kuma bɛɛ ka kɛ nin saba de kɔnɔ. Bulqaymu ko dɔɔni ye de, Ala ko tɛ, ciden ko tɛ, sɛbɛw ko tɛ, ninnu de dɔɔnikɛbagaw ye. Ayiwa, karamɔgɔw ka baara ka kɛ nin de ye. I ka baara kana kɛ i bɛ hadisa fɔ k'a kɔrɔ fɔ n'i yɛrɛ ye. N'i y'i ka e ye kɔrɔ min fɔ hadisa la, n'i ye sanadu yira la, ka sɛnbɛ yɔrɔ yira la dɔɔnikɛbaw ka kuma la, i t'a ye dɔɔnikɛba si ka kuma la. O ye dɔɔni ye. N'a ye aya fɔ sisan k'a kɔrɔ fɔ, k'a kɔrɔ kɛ min ye, a ka aya kɔrɔ fɔ na tawusiri, i tɛ sɛnbɛ yɔrɔ si sɔrɔ a la, i tɛ bɔ yɔrɔ si sɔrɔ a la sarafu ka kuma la. O ye tawusiri ye. O ye nindingo fɔla ni tiɲɛlikɛlaw de ni awa ciden yɛrɛ min fɔ: akhwafu ma akhafu ala ummati kullu munafiqul qalbi alimul lisani yujadilu bil qur'an. Ciden kun bɛ masiran ka manton ni mɔgɔ sugu dɔ ma, mɔgɔ min a dusukun kɔnɔ munafaki don, a nɛn ka dɔɔnikɛbaga don, n'a kumana nɛn ka dɔɔni fule nɛn kan, ayiwa n'a bɛ kuma fana bɛ kuma ni kuranna ye. Kuranna aya de bɛ fɔ, hadisa de bɛ fɔ: kullu munafiqul qalbi alimul lisani yujadilu bil qur'an. Munafaki don dusukun kɔnɔ, ne dɔɔni fule nɛn kan, n'a bɛ kuma, a bɛ kuma ni kuranna de fana. Ciden ko ale bɛ siran nin n'a ka mantonw na kosɛbɛ. Donc mantonw filɛ o de kɔnɔ. An bɛ Ala de deli, jamana ka karamɔgɔw, khususan minnu b'u danbe ka taa sunna ma, Ala ka hakili ɲuman d'u ma, u ka sagi ka taa tiɲɛ ma dɛ, u ka sagi ka taa kuranna ma, u ka sagi ka taa ciden ka sunna ma, u k'u kala ko faamu. Taabolo min filɛ jamana in kɔnɔ, nin tɛ ko ye. Ala ta tɛ ninnu ye, ciden ta tɛ, selefu ka taabolo tɛ. Et puis u tɛ laban, u tɛ laban de. Min tɛ Ala ta ye, min tɛ ciden ta, o tɛ laban, o tɛ laban. Kullu shay halikun illa wajhahu. Fɛn bɛ halaki fo Ala ka ɲɛdaw, fo Ala ka jati. Ayiwa, Imamuna Maliki, hari baara kɛtaw bɔ cogo la, baara baara ni kuma kuma n'a b'a kɛ ka kɛ Ala ta kan, a b'a kɛ ka kɛ ciden ta kan, ni dusukun kalasi ni adilla ye, Ala bɛ barika dɔ baara la, o bɛ sabati. Mais ko ko tɛ Ala ta ye, ko ko tɛ ciden ta ye, ko ko tɛ nin jamakulu saba salafu saliw ka taabolo kan, a mɛnna i bolo cogo o cogo, fanga sɔrɔli la bolo cogo o cogo, i ye nɛɛma sɔrɔla cogo o cogo, i ye daraja sɔrɔla cogo o cogo, laban t'a la, laban t'a la. Mɔgɔ o mɔgɔ, jamakulu jamakulu n'a ye ɲɔgɔn dɛmɛ nkalon de kan, Sɛkul Islam Bun Tɛmiya y'o fɔ, a ko jamakulu jamakulu n'a ye ɲɔgɔn dɛmɛ nkalon de kan, k'a laban ye ɲɔgɔn danga de, aw laban ye ɲɔgɔn danga de ani ɲɔgɔn juguya. An bɛ min fɔ, Ala ka hakili ɲuman di jamanadenw ma, Ala ka hakili ɲuman di silamɛw ma, Ala ka hakili ɲuman di karamɔgɔw ma, u ka mɔgɔw wele ka taa tawhidi ni sunna ma, ala fahamu salafu salih. Fitina minnu ni tasuma minnu filɛ ninnu ye, u k'u faga, u k'u bila jamana kɔnɔ. Silamɛw de kan ka kɛ jamana kɔnɔ fitina fagabagaw ye ani jamana basigibaga. Ɛ, mais ni silamɛw yɛrɛ ni karamɔgɔw yɛrɛ de kɛra fitina bɔ yɔrɔ ye, an bɛ taa min? An bɛ taa min? Ala ka hakili ɲuman d'an ma, balimaw. Subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.